An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan lakanabaliya kɔni ɲɔ ɲɛnen don kosɛbɛ Bajangara marabolo kɔnɔna na. Dangarawale tigilamaw bɛ ka dankari kɛ ka ɲɛsin togoda caman ma. Nin dangarawale in kɔni kɛra dugu min n'an b'a wele ko Tabagolo n'o o bɛ Dukonbo komini fɛ Bajangara mara la. Dangarawale tigilamaw n'an bɛ dankari kɛ ka ɲɛsin o dugumaaw ma. A kɛra sababu ye maa 3 olu bɔnɛna u ni na ni ka maa 2 jogin kosɛbɛ. A yirala fana k'a fɔ ko maa minnu kɔni banana nin ko in na u y'u kɔni ta ka taa n'u ye Bajangara dɔgɔtɔrɔso la u bɛ se ka furakɛli sɔrɔ cogo min na. Ka fara u kan a yirala fana k'a fɔ ko maa minnu tanyana nin ko in na dugu alimami n'o ye Tabagolo dugu ye o b'a la. Lakanabaliya an bɛ to hali sisan Dukonbo komini kɔnɔna na k'a yira la k'a fɔ ko dangarawale tigilamaw olu kɛn bɛ ka dugumamugu pɛrɛnta kɔni da siraba min n'an b'a wele ko RN15 a jatigɛ kɔni barika bonyana tiɲɛni nɔ kan baw duguden dɔw kɔni y'a ye ne ka faamaw lakodɔn olu kɔni solila ka wuli ne ka nin dugumamugu pɛrɛnta in ka u ta ka bɔ sira kan a kɛra waati min na sira kɔni kun tigɛra dɔɔni. Dangarawale tigilamaw olu kɛn bɛ ka lakanabaliya wɛrɛntɛ kosɛbɛ Bajangara ale ni Bankasi mara kɔnɔna na nin waati in na. N'i y'a jateminɛ lakanabaliya kɛra sababu ye ka maa caman tanya kɛrɛnkɛrɛnnena Bankasi mara kɔnɔna na. A laban o kɛra Kani Bɔnzɔn komini na o mun taara kɛ sababu ye ka maa 12 bɔnɛ u ni na. Tijani Wederawogo VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Koro.